bila i kamse ne be ko de fiye i kamse ne tala wala i se i kuma ka ne ka pelta ninga ka forona la ne ba kelete we ya me kelete we ne ko ne ata yata o sege mais prochaine fois kana ale fana nye bora fe ako kera ima ya yere kuna jere ima se ka fa akera kuna jaire demson ko bete sisa demson na be nye jale ara kera kuna jaire ima fa Fatim you kulo da le kana me ne ko kunwangi hakliski kana nyininga folo oruna bura bora ne fe o kuma cité bura ma min fo bura ye kuma min fo ne ma na soro e yɛrɛ kun be Fatim ki bila ne place la wallahi kun be kuma tiɲɛ fɔ ki yɛrɛ bɔ bura ye Ama sumo basite somo du ama dolmage ele buraya awo ne de buray ne de mago bilaw e mago bin la awo o kadi awo kadi o te bashi nata awo Seba sumo basite ama somo du ama si ama ke mago bin la awo ne mago bila bismillah te burawa awo ne de buray donc ne sere ima basite ala kana ke bashi na comme tima no fonyo ne a tirimso de ne wa dawdi tirimso ay gacci fonene
bɛɛ b'a dɔn ko e ni Tima bɛ ɲɔgɔn fɛ sisan ani Tima ni kɔrɔkɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ ko ale b'i kɔrɔkɛ fɛ ka tɛmɛ i kan donc n nana e de deli i ka sabali i ka jɛn Tima ma i kɔrɔkɛ b'a furu wa n nana e deli sisan i ka Tima labila donc i kɔrɔkɛ b'a furu parce que Tima nana a ye kuma caman caman fɔ ne ɲɛna quoi n nakun ye o ye ko i ka se ka bila i kɔrɔkɛ b'a furu wa Eto Kura Kura. awɔ Kura e ma siran ka don Bura ka du kɔnɔ tan k'i bɛ ni sigi i bɛ Tima ko kuma kɛ ne fɛ i ma siran ayi Madu, Ouais, ça va? comment ça va? Ça va. C'est bon. Trop sous là. Eh, Madu, il sera sabalier de. Il sera sabalier quoi. Et toi, dedans? Wallahi, Bilal est allé, il sera sabalier. Toi, dedans? Madu, Ouais. Madu, tu es miri de. Et toi, comment de? Wallahi, Madu, wallahi, Bilal est allé, tu miri. Et toi, dedans? Tu miri, tu tachi. Hein? Et tu dis bien, monsieur, nous sommes du monde. N'a pas fait fala bien Madu. Tu as commencé à dire Madu. Hein? E ka segi ko ki yɛrɛ kundama lajɛ k'i miiri bani i kan ka dɔn ka i kan ka taa sira min fɛ k'a sɔrɔ mɔgɔ si ma fɛn f'i ye fɛn min bɛ jigili la adamadenya kɔnɔ quoi ne yɛrɛ jigila e la quoi e yɛrɛ man ka don ko min na i bɛ don o de la quoi e dɔgɔnin bilan bɛ fɛn min muso min kɔ dugu in kɔnɔ dugu in bɛɛ b'a e dɔgɔnin ɲininka ko kalama e yɛrɛ bɛ tila k'i tugu ka don o la han e yɛrɛ kan ka fɛn min dilan mɔgɔ min ye e kan ka fɛn wɔsi tɔ e kan ka mɔgɔ min dɛmɛ ka mɔgɔ min dɛmɛ o ka se ka o muso kelen sɔrɔ e bɛ tila ka bila o muso kelen kɔ est ce que ni miiri yɛrɛ bɛ yen e kan k'o kɛ i tɛ miiri de Ok. bɛɛ bɛ kuma kelen f'i ɲɛna i miiri k'i tasi i k'a dɔn i kan ka taa sira min fɛ i y'a faamu wa non Kura ni musoya tɛ mɔgɔ bɛ ni sigi ka Tima ko kuma kɛ ne fɛ tan ko ne ka Tima to yen ko parce que ko ne kɔrɔkɛ bɛna furu ko Tima ni ne de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ n b'a kalama o munna Tima bɛna ne ni kɔrɔkɛ ɲagami ɲɔgɔn na k'ale ni ne kɔrɔkɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ ko surtout ko ne kɔrɔkɛ b'ale furu ko ne k'ale to yen o kuma don e da i kana o fɔ ne ɲɛna awɔ ni musoya tɛ Kura ni ɲɔgɔnna tun tɛ kɛ mais an ka to tan n y'a faamu n'i ka kuma faamu nka a ka di n ye i ka wuli ka taga quoi ne ni mɔgɔ si tɛ ɲɛ Tima ko kuma la Tima bɛ sigi ne de kun a bɛ sigi ne Bura kun yan e ko tɛ yan ne bɛ Tima furu e ko tɛ awɔ kɛlɛ ko tɛ koyi ne y'a faamu a ka di ne ye ka wuli ka taga bɔ yan quoi i sira min fɛ i tɛ sira ɲuman kan dɛ i bɛ segin i kɔ dɔɔnin k'i yɛrɛ lajɛ i y'a faamu segin i kɔ dɔɔnin k'i yɛrɛ lajɛ quoi Hakɛ to tan hakɛ to. Est-ce que ni kunkolo ka ɲi Non, non. I ka kuma tɛ. N bɛna min f'i ɲɛna. N lamɛn. E bɛ ka kuma min fɔ. Est ce que e ni mɔgɔ min bɛ ka kuma est ce que i b'a tigi dɔn? i b'a tigi dɔn kɛ I bɛ ka kuma Madu de fɛ. Madu do o de fana bɛ ka n ta sago fɔ Madu ma Madu t'i miiri de ni Madu b'i miiri Madu man ka bila denmisɛnnin kɔ C'est donc i bɛ ka kuma dɛ. a to n ka kuma dɛ non ne t'e lamɛn yɛrɛ Fatou ne t'e lamɛn yɛrɛ ne t'e lamɛn yɛrɛ E ka nin lamɛn sa. ne t'e lamɛn e ka to kuma tɛ ne n'e cɛ yɛrɛ N bɛna min f'i ɲɛna. ahan ka di i ka taa i ko tɛ mɔgɔ si tɛ se ok n bɛna Tima ko ni mɔgɔ si tɛ ɲɛ a kuma la ni mɔgɔ si tɛ ɲɛ a kuma de la aw ye n tɔɔrɔ aw bɛɛ bɛ taa ni aw bɛ taa ni n ma ɲinɛ o ne ma ɲinɛ a terimuso laya nin kelen de kɛ n na dɔ kana sigi a manamanakan na bilen n tɛ mɔgɔ si lamɛn nin ko in na labɛn sigi ne goya bɛɛ b'a ye Baden da ka dɔgɔ tabafura la dɛ. Tabafura ka bon baden da ma. Ne fɛ k'o de f'i ɲɛna. Est ce que ne ka muso ko est ce que e da man dɔgɔ ne ka muso ko kuma la surtout e bɛ ne la ne la jɔ. an yɛrɛ ka ko kɔrɔ nga dɔgɔ Surtout e bɛ na ne la jɔ ka ne ɲininka da kɔnɔ ka na. Fatou e tɛ sa ne t'e lamɛn sa wallahi ne b'i miiri e yɛrɛ man ka nin kɛ yɛrɛ e yɛrɛ man ka nin kɛ kunnawolo ko ye oui Lamɛn. Que ça soit la première et la dernière fois i ka ne la jɔ ni ɲɔgɔn na bilakɔrɔya ka na quoi. Même si tu peux pas me respecter il faut pas m'énerver quoi. Bébé an ka taa dɛ. nin t'a yɛrɛ dɔn bali An balimaw aw salamu alaikum fo y'a fɔ aw sigiyɔrɔ la aw ka karamɔgɔkɛ de don Seku Keyita ka bɔ Selenge Dalaba la a ma se n ka fɛn fɔ aw ye tugun bɛɛ lajɛlen bɛ n dɔn farafinna kɔnɔ ani farajɛla kɔnɔ ka bɔ ka foli lase n kanubaw bɛɛ lajɛlen ma
dantɛ foli min na aw minnu bɛ yen ni hamina ko gɛlɛn de bɛ aw la hamina ko fan o fan aw minnu ta ye furuko ye aw minnu ta ye denko ye aw minnu ta ye garijɛgɛ ko ye aw minnu ta ye nafolo ko ye aw minnu mago bɛ ɲɛfɛla de la ka bɔ kɔfɛ ka ɲɛfɛla sɔrɔ a ye wuli aw ka karamɔgɔkɛ sɛgɛrɛ selenge dugukolo sanfɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ ka farafinna kɔnɔ ani farajɛla kɔnɔ yiri dɔgɔtɔrɔ o de sigilen filɛ turabuso 32 ka adamadenw kungo lajɛ k'u t'u sigiyɔrɔ la aw minnu bɛ n'aw bɛ wuli k'an sɛgɛrɛ n b'aw kungo lajɛ a ka nɔgɔ aw ma cogo min aw minnu bɛ n'aw b'aw sigiyɔrɔ la yɔrɔ tɛ janya karamɔgɔkɛ la aw mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ a ye wuli aw ka karamɔgɔkɛ sɛgɛrɛ aw ka wele a ka numéro la n b'aw jaabi k'aw kungo ɲɛnabɔ fo k'aw lawasa i n'a fɔ aw bɛ fɛ a ka kɛ cogo min na kamanagan ko fan o fan n'o de bɛ adamaden de minɛ ka i si ɲɛ na jɔrɔnako n'o de bɛ aw la cɛ ani muso aw mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ aw ka écran dugumana lajɛ aw ka wele n ka nɛgɛjuru sira la an bɛ ɲɔgɔn kunnafoniya ka ɲɔgɔn bɔ fili la ka ɲɔgɔn bɔ dingɛ kɔnɔ k'aw bila gele kan bɛɛ lajɛlen ka o ye hali bi ka foli di kanubaw bɛɛ lajɛlen ma dantɛ foli min na an b'a fɔ aw salamu aleykum warahmatulahi taala wabarakatuh